Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Ala ye diɲɛ kanu hali fɔ a ye a denkɛ kelen pe di walisa mɔgɔ o mɔgɔ dara a denkɛ la o kana halaki nka o ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ. Kana ika misi daba mine ka tila ka i kɔfilɛ i kana sɔn nafolo ɲini ka i bali arijɛnɛ la. Danaya kɛ Yesu la a bi mago ɲɛ dunuya. Danaya kɛ Yesu la a bi mago ɲɛ lara. Nafolo tɛ se ka i kisi, tɔgɔtigiya tɛ se ka i kisi, wa dɔnniya kɔni kuma tɛ fɔ i ka danaya kɛ Yesu la. A bi mago ɲɛ dunuya ka i kisi sini tɔɔrɔ ma. Era sɛbɛ sɔrɔ sira si tɛ fɔ i ka na matigi Yesu ma. Ale de ye sira ye tiɲɛ ani ɲɛnamaya, ni tun bɛ ani a bɛna daminɛ ani laban do. Danaya kɛ Yesu la a bi kisi sini tɔɔrɔ ma. Danaya kɛ Yesu la a bi tila halakili ma. Yesu ko ne de ye sira ye tiɲɛ ani ɲɛnamaya, mɔgɔ si tɛna fa Ala ma ni a ma tɛmɛ ne fɛ. Yohana sura 14 verset 6. Sira caman bɛ mɔgɔ bolo nka kelen de bi taa Ala fɛ. Yesu a barika y'anw bɔ sɛgɛnfu la. Ala de kɛ i ni ce y'anw kisi halakili ma. O bangebaga tɛ se ka i kisi, furu ɲɔgɔn tɛ se ka i kisi, wa woloden kɔni kuma tɛ fɔ i ka danaya kɛ Yesu la. Ale de ye sira ye tiɲɛ ani ɲɛnamaya. Danaya kɛ Yesu la, danaya kɛ Yesu la, danaya kɛ Yesu la.